nin kɛra nusɔngoya taama belebele Bobo Dioulasso bi sɔgɔmada na k'a yira président Dame Bara ko dugudenw dusu man di ni ko tɛmɛcogo ye Burkina Faso kɔnɔna na. Burkina Faso an bɛɛ t'a lo mɔgɔ kelen t'a dɛ an bɛɛ t'a lo mɔgɔ fa tɛ mɔgɔ ba tɛ an bɛɛ ba tɛ an bɛɛ fa t'a lo a ti se heure bɛɛ civil bɛ sara mɔgɔw bɛ sara kun ale tɛ se ka kɛ dugu tɛ se ka taa ten nin kan nin kan a ka taa dɔrɔn an mako t'a ka foyi la a ka taa an b'ale de fɛ a ka taa ale dɔrɔn de bɛ k'a fɔ aw ye a ka taa. Bɛɛ wulila village la ka boli ka na duguba kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen se t'a ye mais u bɛɛ bolila ka na village kɔnɔ yan depuis a yɛlɛla fanga na an bɛɛ kɔni nisɔndiyara ko sisan kɔni an ye mɔgɔ sɔrɔ Burkina yan mais a yɛlɛla foyi ma kɛ a kɛra komi sisan an ɲɛ tɛ foyi la a yɛrɛ ɲagamina sisan yɛrɛ le ka fara an t'a fɛ sini an t'a fɛ bi. Nusɔngoya taama a labanna wɔyɔra journalisiw taamabagaw bɛɛ tora k'o yɛrɛ yala ɲɛjibɔ gazi filinin kɔ polisiw fɛ. Ni tu ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.